بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين bon nani dugutigi moderne be studio kono ale togo Etienne Niaré. Ouais, Andan. Tu tiens? Oui, ça va, Dieu merci. Est-ce que tu tiens? Oui. Etienne, il faut tenir, hein? Comme tu dis? Oui, ça va, Dieu merci. Kakanawa. Ça va. Dembaya. Bah, c'est tout là. Jamana Chukudi. Hein? Jamana Chukudi. Ah, avec demain là. Demain. Ouais, ouais. Aïe, Chukudi. Aman Senga. Aman Senga. On a aucun. Etienne Niaré. Bamanan ko. Koni sisi ko ali kana sika tabakoro. Mais ni connais si c'est que tasuma de maintenant. Surtout bon tasuma maintenant. Ko ko to koni sisi ko ali kana sika tabakoro. Oh, jago kono jago. Ouais, jago ya. Ayo. Ko bien sababu ye. Sinon ko tasuma ka jiwili ko fende buche. Ay tasuma ka jiwili ko fende buche sinon fende buche ni fende buche so ko wuli choko di jite tasuma faga oh te koni ni fende buche ko ne jibe tasuma faga awole ko sababu mo do bamana ko sababu mo do o chen sinon ko tasuma ni ji ko do mino kelen la kala je o koni u fla u tibe fende de be blon no bonja pour ko se ka be ko sa e monnaie ko ni sana ete monnaie ke enaleche ko nyine bi siki jukmo goloka ako no sa ko ne monnaie de ya fate nyina na kibiti siki jukmo goloka ayo ko sa e monnaie a monnaie do ko nyina ka ta siki jukmo goloka ni sa ete nyina bi so fieu ayo mba kuncheni muye do ko ne ma ko tasuru jere tasuru tasara juru ko keleti ba ya kenna men tasara ka kenna man tasara ko kele tibo aya tasara kele ko tibo awti bane muna tasara kele muna tibo aba e ba kenna ne men tasara ni e fana yakli digina e fana bi tasara donc ne fana ta ainsi de suite atiba ko joma ya kele fana tibo bamano ko ti joma ya kele e nyedo na kele atiki bi nyedo la dongodo o kele bi ba akuma kacha akuma kacha nde aywa tubarikalla bon je ñare mba fo bismillah bi ambi do ñumena fulo biye tarata septembre kalo kle tan ani nani samba fla alini mo wani kele o nazara tay aywa bismillah gafa beya amba dameni gafa mu togo le républicain est-ce que nous même on est républicain maintenant république tu dis aya républicain ale kumana kren alamta kolongo ka olufe no masina ale cercle ko nana ale ayira ka fo metalike anga fintigi duru olu koni bonena unina bambancha wale do koni sababu ala akera kolongo ka olufe no masina ale cercle o konnana ali bi amto bambancha wale o konnana kren alamta metalike jini ka olufe no ayira ka fo Maroko ale koni mobili bola fla kren ala munu be camion bo boli camion wa munu era na nuka fere fam yem mala o mo fla koni o bonen olu bonena o nina nyini ngalu konte ngunembe yalo a jone be ni pamancha wale nunu ke ban kofe ka de meta ga nyashi umma alibi am to républicain ale konna na yira ka fo metalike kena ko ta fanfela la 600 metalike kolera ko ale koni ka fla ko yira metalike ansongo ka olu fe no kolera ko namba fo ale ma bamalanga na ko kumflan ku ale ka fla yira ansongo ka olu fe yenno molen ko no metalike alibi républicain ale konna na kamta metalike narakaw olu fe na yira ka fo polisi saba olu koni fane jogina metalike bambancha wale koni keba moko olu fa républicain ale ka la selu oyeni nanye républicain takabla ambi gafe munta to le reporter où est monde rapporter reporter ale kumana ale ayira ka fo mimbe talike am wakati mne ko sisa ko da dumunu koni olu songo olu be ka yele hodo ukumun konna metalike gouvernement koni olu wille me ka chesiri ke wasa metalike am wakati mna iko sisa fereb se ka soro ala choko mina nga krengena na yira ka fo metalike de nga seba mi koni ko kera so firlaw ale ni gouvernement mo olu ni ngon cha yira ka fo o benga seba koni am wakati mna iko sisa o lone no folo tani benga sema wore o ka soro oni ngon cha wasa so ko obseka no ga mali konna na choko mina
ale bi am to reporter ale kɔnɔna na yira k'a fɔ metalikɛ politiki ko ta fanfɛla la Modibo Sidibe politiki tɔn bɛ n'a bɛ fɔ ma ko Far an Kawudi ale kɔni politiki tɔn ɲɛma n'o ye Modibo Sidibe ale kɔni bɛ taama la sigidaw ni ɲɔgɔn cɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la dɔgɔkun tɛmɛnen kɔnɔna na k'u ye Bako Jikɔrɔni ni plateau o kɔnɔna na walasa ka se ka masala ni sigida mɔgɔw ye ale ni k'a dɔn degun mun bɛ u kan walasa ni fɛɛrɛ min b'a bolo walasa ka degun kofɔlen ka fɛɛrɛ sɔrɔ a la a bɛ se ka o kɛ cogo min na yira k'a fɔ ni kɔni nin wale kofɔlen nin tɛ a siɲɛ fɔlɔ nin ye a ka baara a bɛ yala sigida olu ni ɲɔgɔn cɛ walasa ka ni sigidala mɔgɔw bɛ se ka masala cogo min na k'u ka degun kofɔlen olu dɔn ale ni ka ɲɛfɔli kɛ u ye politiki ale taabolo o kan reporter ale ka laseli o ye nin ye. Ayiwa n'an ye reporter bila an bɛ taa gafe mun tɔgɔ l'indicateur de renouveau olu ye jɔn indiqué. Indicateur du renouveau ale kuma la ale y'a yira k'a fɔ min bɛ tali kɛ maa min n'a bɛ fɔ a ma ko Sheikh Mohamed Sherif ko ni ale kɔni bɛ Cour suprême na ni a kɔni a bɔ n'u o y'a bɔ yen nɔ ale y'a yira k'a fɔ a ka laseli dɔ kɔni senfɛ ko ale tɛna kɛ maa ye maa minnu bɛna dɛmɛ maa dɔw fɛ min bɛ tali kɛ Cour suprême ni ka o kɛ règlement de compte o kɛyɔrɔ ye ale ka laseli o ye a bɔra indicateur du renouveau o kɔnɔna na hali bi an bɛ to indicateur du renouveau o kɔnɔna na sigikafɔba min ni ale bolo dalen don waasa cɛmancɛ fanga ale baaraw bɛ se ka kɛ ka ɲɛ cogo min na n'a bɛ fɔ o ma ko assise nationale de refondation politique tɔn dɔw kɔni y'a yira k'a fɔ ko olu sen tɛna ye a baara kofɔlen o la indicateur du renouveau ale ka laseli o don hali bi an bɛ to indicateur du renouveau a kɔnɔna na nka sisan an bɛ taa segukaw olu fɛ yen nɔ a yira k'a fɔ segu kɔni dugu dɔw bɛ yen olu kɔni caman bɛ ka lankolonya ka sabu kɛ bamanan wale mɔgɔw kɔni bɛ ka jatigɛ baara dɔw ta ka ɲɛsin o ma o de hukumu kɔnɔna na maa caman olu bɛ ka u yɛrɛ ɲini sanni ni bamanan wale kɛba mɔgɔw olu ka se ka se u ma cogo min na. Yɛrɛ sɔrɔ ma dɔgɔ sɔrɔ u la. O tiɲɛ. Gafe mun tɔgɔ info matin information b'a kɔnɔ wa ni jɔn ja belebele b'a kan de. Gouvernement ɲɛma Dr Sogel Kokala Mayiga ale kɔni bɛ taama la kɛrɛnkɛrɛnnenya la walasa ka se ka yuruguyurugu ale bɛ se ka kɛlɛ cogo min na ale ni sigikafɔba min na bɛ fɔ o ma ko assise nationale la de la refondation o baaraw olu bɛ se ka kɛ cogo min na fo ka taa se cakɛda kelen ka se k'o fana bila walasa ka se ka kalataw baaraw labɛn n'a bɛ fɔ o ma ko organe unique de gestion des élections Sogel ale kɔni bɛ an bɛ wagati min na ko sisan a wililen bɛ k'i jɔ walasa nin wale kofɔlen ninnu olu bɛ se ka latimɛ cogo min na info matin ale ka laseli o ye nin ye. N'an ye info matin bila kɛrɛfɛ an bɛ gafe mun sɛgɛrɛ o tɔgɔ l'indépendant kɛnyɛrɛ ye an b'an yɛrɛ bolo wa. Awɔ. Indépendant ale kumana kɛrɛnkɛrɛnnenya la min bɛ tali kɛ ONU ale ka cakɛda min ni o ɲɛsinnen don adamadenw ka hakɛ ko ɲɛnabɔli ma n'a bɛ fɔ a ma ko commission aux droits de l'homme de l'ONU ni ale ɲɛmaa yɛrɛ bɛ Michel Bachelet bolo an bɛ wagati min na i ko sisan ale kɔni kumana Mali ale lakanabaliya o kan a ka kunnafoniw y'a yira k'a fɔ ko k'a daminɛ janvier kalo ka na bila juin kalo san 2021 o la ko min bɛ tali kɛ civil mɔgɔ 948 olu de kɔni bɔnɛna u ni na ale ni minnu fana tununa a wale kofɔlen kɔni kɛra bamanci kɛbaw olu fɛ ayi ɲininkali kɔni tɛ ŋunɛ bɛ ni wale kofɔlen fɛɛrɛ jumɛn bɛ se ka sɔrɔ a la walasa ka se ka dankari kɛ a la min bɛ tali kɛ Michel Bachelet ale ka laseli o ye nin ye ni ale ye min bɛ tali kɛ ONU ka cakɛda min ni o ɲɛsinnen don adamadenw ka hakɛ sabatili ma n'a bɛ fɔ o ma ko commission aux droits de l'homme ale ɲɛmaa ka laseli o ye nin ye hali bi an bɛ to indépendant o kɔnɔna na yira k'a fɔ min bɛ tali kɛ cɛmancɛ fanga ale baaraw bɛ se ka kɛ ka ɲɛ cogo min na o de hukumu kɔnɔna na M5 RFP ale sifinw kɔni wililen bɛ an bɛ wagati min na i ko sisan walasa ka se ka dɛmɛ ta ka ɲɛsin sigikafɔba min ni ale baaraw bolo dalen don walasa o bɛ se ka kɛ ka ɲɛ cogo min na indépendant ale ka laseli o ye nin ye. Indépendant bila kɛrɛfɛ an bɛ gafe mun sɛgɛrɛ waati ni ko les échos bamanankan ko wele u kan sera min. Les Échos ale kumana kɛrɛnkɛrɛnnenya la min bɛ tali kɛ professeur Clément Damele ale kɔni kumana ko ka min bɛ tali kɛ ka cakɛda kelen dɔ sigi sen ka cakɛda min bɛ se ka faso ka musakakow bɛɛ lajɛlen jateminɛ walasa min bɛ tali kɛ yuruguyurugu wale olu bɛ se ka kɛlɛ cogo min na a yira k'a fɔ cakɛda kofɔlen ni o sigira kɔni sen kan ko cakɛda kofɔlen bɛ se ka sɛgɛsɛgɛli kɛ faso ka cakɛda bɛɛ la ka sɔrɔ pression ma k'a kan ani fɛnɛ maa kɔni ma don a n'a hakilina cɛ ko k'a to a ka baara kɛ n'o ko
ko n'o kɛra ko yuruguru wale o bɛ se ka kɛ sababu ye a bɛ se ka kɛlɛ ka bɔ Mali o kɔnɔna na cogo min na hali bi yuruguru wale ale kɛlɛli hukumu kɔnɔna na min bɛ tali kɛ gouvernement ɲɛmaa n'o ye Dr Sogel Kokala Mayiga ile kɔni bɛ taama dɔw la o tile la ni o tile yɛrɛ ye cakɛda min ɲɛsinnen don yuruguru wale ale kɛlɛli o ma kɔni a ye an bɛ wagati min na ye ko sisan Sogel Kokala Mayiga n'ale gouvernement ɲɛmaa ale kɔni wililen bɛ wasa yuruguru wale dan bɛ se ka kari ale la Mali kɔnɔna na cogo min na Les Échos ale ka laseli o ye nin ye ayiwa gafe mun tɔgɔ ye Mali Tribune an ka tribune sigi a sigira ka ɲɛ wa Mali Tribune ale kumana kɛrɛnkɛrɛnnenya la min bɛ tali kɛ marché des équipements militaires a yera k'a fɔ ko o kɔni maa minnu tɔgɔ kɔni yera a baara na ko a sɛgɛsɛgɛliw olu bɛ sen na o de hukumu kɔnɔna na a yera k'a fɔ min bɛ tali kɛ sɔrɔ bosoma dɔ olu kɔni welela ka taa u lamɛn sibiri tɛmɛnen kɛrɛnkɛrɛnnenya la a yera k'a fɔ sɔrɔ bosoma saba olu welela ka taa u lamɛn fo ka taa se min bɛ tali kɛ finitigilaka dɔw olu fana welela ka taa u lamɛn min bɛ tali kɛ ni yuruwale ale hukumu kɔnɔna na kɔni k'a fɔ ko baaraw bɛ sen na ni maa min kɔni to n'o kɔni yera a la ko i bɛ ɲangi i n'a fɔ sariya o y'a fɔ cogo min na an bɛ saloli kɛ ni Mali Tribune ye ale ka laseli ye ayiwa n b'a fɔ e fana i ni ce i ka laseli la ni tileganfɛ sera i b'a a mugu bɔ n'i y'a ɲɛɲɛ de a mugu n'a ɲɛɲɛ kɔni non ɲɛɲɛ de nin ye mugu i b'a tɛntɛn k'a jɛɲa k'a fɛsɛfɛsɛ k'a walawala awɔ o tɛ bamanankan na o don n tɛ se bamanankan na i tɛ n bilasira k'a fɛsɛfɛsɛ k'a walawala k'a faranfasiya o tɛ wa e bɛ se bamanankan na nin ye o jɔn dɔ fɔ ye ne bɛ se bamanankan na nin ye bamanan ne ye kɔrɔbɔrɔ ye e cɛ nin sabali sa bamanankan kɔni n b'a mɛn n t'a dɔn jumɛn n b'a mɛn n t'a dɔn rédaction kɔnɔ e de bɛ to ka taa anw kalan bamanankan na a y'a dan na n ko kɔrɔ mɛ mɔmɔ fɔlɔ kɔ i m'a mɔ fɔlɔ n ko kɔrɔ mɛ mɔmɔ i y'a faamu n y'a faamuya n ko kɔrɔ mɛ mɔ n y'a faamuya bi n bɛna mɔgɔ saba de kuma fɔ ye o mɔgɔ saba olu ka baara ye balontan de fɔlɔ k'a sɔrɔ an ma kɛ Mali ye u b'a fɔ an ka jamana ma le Sudan o t'i ka waati o ye n bɛnkɛ Madu ka waati ye u b'a fɔ an ka jamana ma le Sudan balontanna fɔlɔ mun donnen don k'a fɔ a bɔra Mali la ka taa professionnel kɛ Faransi a fɔlɔ ale tɔgɔ ye Umar Keita u b'a fɔ ma Baru Umar Keita u b'a fɔ ma Baru nin ne sɛn fɔlɔ ka nin tɔgɔ mɛn koyi Umar Keita Baru ale de ye maliyɛn fɔlɔ mun bɔra Bamako ya Sudan k'a bɛ taa a sifilɛ jamana wɛrɛ la yan'a ka taa France Nice a y'a daminɛ ni Burkina de fɔlɔ mais yan'ale ka taa ale tun bɛ club mun bila Bamako u b'a fɔ ma la Jeanne d'Arc de Bamako ale jouera de 1900 ale ko a bɛ taa tunga la 1957 ale taara tunga la a tun bɛ Jeanne d'Arc de Bamako la yan Bamako la 1950 49-50 ale tun bɛ Jeanne d'Arc la yan a bɔra Jeanne d'Arc la a taara Burkina Faso Hɔti-Volta waatini équipe mun tɔgɔ la Renaissance de Bobo Dioulasso a ye san saba kɛ o club la de 1953 à 1956 a ye ballon ta ka bɔ la ka segin Bamako yan k'a ka minɛnw ta ka cɔkɔ France Nice ka kɛ professionnel ye donc ale de professionnel fɔlɔ mun donnen da mun ye Soudanais actuel Mali mun taara ballon ta ka siffler France ale bɔlen kɔ jɔn tun ale bɔlen ko Salif Keita ni e ka nin kuma in kun tɛ ne kun n'a fɔ ko Salif Keita yɛrɛ de kɛra mɔgɔ fɔlɔ ayi Baru de kɛra fɔlɔ ye a filanan ye Salif ye Salif fana taara France le 14 septembre bi ɲɔgɔn na 1967 ale taara France ka tɛmɛ Libéria fɛ a taara Libéria u y'a ka wari bɛɛ suɲɛ a y'a avion ta ka taa jigin Paris Orsi ale tun bɛ taa Saint-Étienne de la ka taa ale taara u ma taa kunbɛn wari t'a kun a tɛ yɔrɔ dɔn kuma ka ca dɛ surtout wali jamana kan ale taximan dɔ wele ko ale kan ka taa Saint-Étienne wari t'a kun o ka ɲɛma ka taa n'a ye n'a taa n'a ye o b'a ɲɛnabɔ ko bɛ se kɛ cogo di wari t'i bolo n t'i dɔn n bɛ taa ne ye cogo di ko Saint-Étienne ko o debiliya jumɛn de bɛ bolo ni n taara n'o bɛ n sara a y'a sɔrɔ Saint-Étienne ye lettre cɛ ma k'a sɔrɔ a bɛ yan k'ale bɛ na olu mago b'a la a y'o lettre bɔ k'a yɛrɛ taximan ma taximan y'o ta k'a lajɛ o taximan k'a sɔrɔ ale fana bɛ don dɔn Saint-Étienne a ye téléphone ci ko Carson bɛ yan a bɔra Mali la ko a tɔgɔ ye Salif Keita ko aw de y'a wele a kan ka taa ma kunbɛn ko ale ka taa n'a ye arrivé fɛ ko oui
ko amba don an y'a wele ka taa n'a ye ni nana ye an bi sara taximane y'a ta ka taa n'a ye Salif ka billet hali bi a nɔrɔlen don u ka musée la u y'a taximane y'a ta ka bɔ Orly Charles de Gaulle ka taa n'a ye Saint-Étienne 1060 francs français 1060 francs français o waati nin na 200 ani tama wɔɔrɔ tama 12 France wari la o waati nin de a kɛra a ka France wari a taara n'a ye u y'a sara ticket dir'o ma o ticket hali bi a b'u ka musée la. Oui, parce que c'est historique. C'est historique. Donc a y'a ka ballon-tan kɛ o yɔrɔ la. Mais Salif Keita fana yan'a ka taa ale bangena Bamakɔ yan de 12 décembre 46. Il a sélectionné à l'âge de 16 ans en équipe nationale en 1963. 16 ans. 16 ans. 16 ans. À quelle équipe tu es à Serra de Bamako? A géré l'équipe nationale fait Chien Tani Saba. A Bitani Kalendo. A Tara Coupe Flala, Mali Togola. Joueur des Africains de 65, Ani Yaoundé 112. Frafinaya, Ballon d'Or Gunkan, premier Ballon d'Or, à l'aide de oui, Salif Keita ni Baroutaye. A Sabana. Allez, où y l'équipe nationale là. Tiens, Salif où est l'équipe nationale là, quand sera Santani Woro de là. Santani Woro. A Sabana où est l'équipe nationale là, quand sera Sambi Sabani Fla là. Sambi Sabani Fla. Kawele. Akumagacha. Allez, tomber français de. A Sigilendo français. A Togoye Basidiki Touré ou Bakoroba Touré. Donc au Bako. José Touré Fado. Oh oui. Fega ba toko fara dong la Askia Modibo. Donc on va faire ma Sidiki Touré, Bakoroba Touré ou Bako. Allez de José Touré Faye. Ah d'accord. Allez tuer Siglendo France, à Toumbouge France. Donc en 1972, Yaoundé 72. Alors en qualifiera en Gangata Yaoundé Cameroun, kata 8e Coupe d'Afrique juillet. Donc au CNFD où ya wele aleni Salif kana frangange kana farloko ka kata ballon-tan Mali. Donc alen au CNFD alen nana. Salif Keita fana bora France kana. Au lieu de professionnel fly comme on donne équipe la kata Yaoundé 112. Mais maintenant baro foye. Bi anga jalutami internat hôtel bar. Mogo nana. Et bien, il y a Internet qui est revenu. Ça donne sur le Keita. Ou vestiaire. Pour être Internet. Comme Matala Dola. Que j'ai blala. J'ai les recours. Asro. Kidan Diallo. À venir là. Mokhtar Mega Mechu. C'est du gâteau qui nous capille nous bé. Comment est-ce que ni Salif Nana ka bo Francis ka abison ga sigia. Salif Nana. Ko Salif ma to bien fait. Salif la kamio ko ko to ko mon toya. On était malien. Ne ka fena yo. Je suis malien, je suis façon kodo ni façon blaireau mina meto. Bon, c'est ça au débanje. Façon de demander banje. Donc allez ni bakoro baka to France, kana sigi vestiaire là, to no fait. Et puis au watini, angé équipe nationale Togo Tuntala. C'est l'équipe nationale du Mali. Mais où est Egli nana Jodi? On m'a on le fait ça. Egli nana Jogomina. On qualifiera Samina. Et un entraîneur qui est allemand a trouvé Karl Heinz. Entraîneur Moutoumbe, équipe nationale Kuna, allemande de Karl Heinz. Au détenu à Troyes. Allez de Tara Allemagne. Qatar sous-vêtements ni maillot commandé Kanana et Mali. Mali, Watimina, Amni, Guinée, de Kangojé retour là. Pour la qualification du dernier match. Mali gagne 3-1. Ok. Au Watina. Joueur Boraka ou chauffeur Watimina, ou sous-vêtements d'eau. A soro aigle de beau Kokan. Mon aigle du Mali. Donc, aigle flèche à 40. Donc, 6 ans. Où les réels, qui vient de la venir là, qui vient ko, où le carte d'identité, passeport, ni aye, un carte de 5 ans. Bondo baka, commanda elendo. Elle ko basro entraîneur tarode ke wulika mayo ko fegal. Donc, le
le sort du 30 juin 1972 a titré Les Aigles du Mali. Depuis ce jour, il faut les Aigles du Mali. C'est le sort du 30 juin 1972 qui a titré l'équipe nationale du Mali habillée en sous-vêtements des aigles. Les Aigles du Mali. Aigle fleni. Ce n'est même pas réfléchi. Voilà. Donc, les Aigles du Mali, depuis 1972, il faut les Aigles. Mais de 1960 à 1972, c'est l'équipe ou la sélection nationale du Mali. Donc, Outara, Yaoundé 112, Antara finale là, un final perdu, on s'est grécanaya. Bon, Kolo Fana Kerola, Kele Minila, Kele Alakinala, Sedou Gatigi, allez tuer un réel gardien, allez tuer équipe nationale gardien titulaire. Ulubunata Yaoundé Watimina, Asura, allez à Banana quoi. Allez qu'à remplaçant tuer Mamadou Keita Kapi, entraîneur Koro. Kapi ne tuer qu'à remplaçant. Comme allez Banana, vous avez Kapi et Kapi est match follow que Flanake. Faut se gré Gatigi manger. Ah, on quoi qu'il donc allez faire une équipe nationale gardien au chocolat. Ni comme que ni do ka pas mazan do ka de dia ça ça ouais tiens. Akara au chocolat. Donc capi fana to ko soro wodela. Donc ay équipe be gardien la kaso ni balendo. Abana. Ko ale ka joyani yanga kane yan kane o le kare akara. Abana. Akara gardien. Donc ni ne tume mulo ka foye. D'accord. Ni kara anga wa de gotigi be abini la o hali o do tarala je. Ka tasibla ka o jaran. Mais Mamadou Keita koni ala ke na la bi ale bi abi kinyeso. Ambi galonso. Bakroba tungara la ke hina la ale fana fatura salfu Keita ale fana binia club na ni watina amba ale fana fo donc ni baru mais baru Keita ale ko ni takia akakibaru atembolo mais peut-être ni va so do ba akakibaru do obuso ka foye ni e kroma e ka foye anga volontaire sera fait ni be karaya donc ba fo a itraore o jarali a nyare kambe